Mali, pour la prospérité, fidèle à ton destin, nous serons tous unis. Un peuple, un but, une foi, pour une Afrique unie. Si l'ennemi recouvre son front, au-dedans ou au dehors, debout sur les remparts, nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre drapeau c'est la liberté, pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre combat c'est la unité, au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain. Les champions d'espérance, les guerres vivrées de confiance. Les apatrides, les ennemis du peuple, les espions français, l'impérialisme, la France, la CEDEAO, les ennemis du peuple, les francs-maçons, les agents français. Vive le Mali! Vive le Mali! Amara. Il n'y a pas de souci. Ok, toi tu n'as pas de micro. Voilà. Donc Malidon, Amafo, Barkada, mon frère fait villa kana, qu'à cette tribunal là, vous m'appelez Congola. Parce que vous voulez Boubou m'appelle Congola, et tu as Boubou m'appelle Kamare, il veut qu'à Mali de Kama. On va y aller, il veut faire France Gata, il veut faire ministre Magata. Nous, comment demander mon doyer, ou d'où habitué là, parce que qu'elle a un tas de tchébi, un tas de moussoyer. Donc, comment il y a continuer. Donc, moi, si t'en parles quoi, wanti c'est l'enfant, en prélé nous en kama, en prélé nous, Mali kama, n'amta qu'à la problème ta là. En situation de préféré, qu'à ti da qu'à la coro au kana kinyana quoi. À mes niveau maintenant, en mot préféré quoi. En mot là, il va falloir en haut de fond notre tradition soutien, moi nous met la tradition demain. Il va falloir que chasse de béga ou kama. En mot au bella, en mot bon mi kalama tradition demain baga bado. Na dolentem wala na mana jugu be sira o be tremble o tado ba ka chomina no e an proke gid la job mo sita fo mo yebi am fle tribunal era la convocation nana kana do fana ma convocation nana kana dama convocation bora rom na ntaro ko étude de maître et nango dumia donc kagati présenté 11e na kagati présenté 17e voilà kagati présenté 17e na ka keto agati présenté 17e arrondissement na on anta do kumindo anta do ou quel méga famille reproche là au mafo a fora dron kakata y présenter bon imaginez en plein tribunal era de dala bobu ga kelela moi alin kobe anta to anga boya ngoro la doni nambura au moins ko chama misaka ke quoi ame doga kelela o ma bane dora de tafle kana tukuni mokota do sinina bna de amara silama ube obadi segu tungarama ube obadi ambalma ke dukuma mokota do gandi malien de bena convoquer ayren yebe ni be façon de be saran la convocation problème te ala en de fort wallahi ante hésiter comment na ni kaso dari bola billahi bi kaso ke mais cause min défendre dabla anta dabla che anta dabla muso wallahi foi ta to amabla munisma e che jama dia ubeta ama kele ama kan labe akele kama Francika ko de be ba u tarare wa intérêt fana be ba Mali de konnala et si afa nu tara nu ba intérêt mata be kala ka singana donc amo kele mina anga soutien be guider bi ni jama min bora ni jama fana be ta guide kumbe ni jama kele ne be ta problème dala u ka ambe mina njera et si afa mo akele tita nambe mine ambe ka mine et si afa mo ko sira woro ma ambe fasoko la mais a yira k'a fɔ u bɛ fa an ka faso baara de dabila mais an tɛ siran an t'a dabila ni ala ni kira sɔnna gida min soutenir kɔrɔ voilà an bɛ taa voilà derrière an bɛ niveau min na sisan dès la réception an bɛ maliyɛn cɛ n'a musow bɛɛ lajɛlen fɔ a kɔnɔ a n'a kɔ kan an bɛ la jeunesse patriotique an b'olu de fɔ parce que y a jeune denmisɛnnin dɔw bɛ yen Suba kan fɔlɔ de do Mali kɔnɔ Fransi kɛlɛ CEDEAO kɛlɛli si l'ennemi découvre son front au dedans ou au dehors
Les ennemis de l'intérieur avant nous de faut finir bon nerbo. Wania mete chenika kola ya dabla don de do. Tribunal tede atana ye CPI là. Nako Mali justice amara sila. Prisonnier bafla ni Cameroun fla de be kasobomba la. Dumuni ji furakeli a dɔw ta sɔrɔ ne yɛrɛ ye kalo 3 kɛ ni tinani ye fɛn fɛn bama ɲɛko la dɔnbalaja a fɔ o don a dɔw bɛ kasobonba la kalo 3 kalo 4 kalo 5 san 1 u ma présenter hali justice la u ma présenter juge la donc comment se fait-il que gendarmerie t'o la olu falen no garde à vue la arrondissement t'o la olu falen no garde à vue la tribunal yɛrɛ kɔnɔ dossier sérélenw bɛ yen dossier bakele ani kemenani la lutte contre la corruption munu e Mali na folo ke bafa ni kliché ka ke le murba ka be u kelenu muso nu den dama au dossier rebe en instance de traitement mais au chima ke folo donc pour des peccadilles parce que il y a certaines personnes ils sont imbibés de leurs petites personnes de leurs maudites personnes au lieu de yoye en mettant na tribunal là en mettant na ya fait CPI ou katana nye non Lénine Bafodema, là où nous en sommes, soit c'est eux ou bien c'est nous. Mais, Kul ja al-haq wa zahuk al-batil, inna al-batil kana zahukan. Galon mana me chogo tiep ka somad, ambe ouli ka amene. Et Jésus dit dans le Bible, bénis soient les soumis car ils hériteront de la terre. Le pouvoir politique a changé, mais réseau, nous avons interpellé le tribunal ou le commissariat ou le gendarmerie là. Mais dans toute sa caricature et c'est grotesque. Il faut démanteler ces réseaux-là. Il faut démanteler ces agents-là. Il faut démanteler ces espions-là. Ouais, on est prêt pour ça. Parce qu'on est prêt pour Allah béné de faire le droit de Kama. Oui, Malikoui. Mais par contre, Sorasou te ka faga dongo doa. Donc, ou donna Sorasia là en connaissance de cause. Comme quoi que il prélève le qui joli di Jamanama. On ne l'oublie qu'à faga, kata centre la kata blafo nord là. On fananye le litin damene. Amake Asimi Goïta Kama bi wa Amakama Sini. Amake Shogel Kama bi, Amake Shogel Kama Sini. Donc si notre petite contribution de Kata Kasola Nama Sambebo, on va rien lâcher et on va pas vous laisser, vous les traîtres, les antenautoi, vous les traîtres, les apatrides. Face au Dendjougou ni Basso Dendjougou Farale Nyoranka, Djedongodo, Tribunalou Landala, convocation, interpellation, car on a dignité. Dignité zéro au début nous na. Honneur zéro au début nous na. Parce que ni dignité donné ni honneur donné bi moko moko et ce qui sigi choka shila. Ba yara dama ka to nyona kapsa suruku ka do antule. Et façon be ka agresser. I baso be ka agresser. I barajuru ate Paris, ate London, ate New York. Abe Mali konona de là. Et bi wuli et de transition gauche. Donc transition, moi choni muso de ba kono. Ma million yirika ou enfant n'embarque de la trahison soutenue. Donc, nous état que symbole attaqué. Directement, le peuple malien est attaqué parce que le pouvoir c'est ici des entrailles du peuple malien. Quand on a dit convocation de CPI comme c'est, on va vous dénoncer et avec les mots qu'il faut. Voilà. Donc, tant que ce sera sous Perello Kassa Foro là, arrière foro on manta ke kuma idea dongodo ka shuba ni shuba kan polo gauche wa me ko daw kal garangeto da bagolo kan la lutte continue. Merci. Merci. Donc ne bisa ka fait mon fort oye le fait que ndia kuma fort kabini anjora anga video follow la fanga be ambe de kama justicier jamana be détail donc ni welera ibeta la main o jago ga comme convocation mon nana fana ne ra ka côté la fait ma foi là ka fo ko ni kunde do ni do ma foi là ma foi de la restriction au débat là on a la sona ma ambeta jabi fana mal dembe fana ki hakila tige na kera fa bebe wa kalama wa andale do anga justice là andale do anga sharia là mo fana be no tigi ko ye guide de kanu ki be guide fait mba nyini be fait mo shika na violence ke angana keni faneni angana keni paneni angana keni mangani angana keni kele angata ambeta lame ni ala sona mafana inshallah andale ndo anga fangala
ni dalen do ala ima fenke ibe sramuna ni dalen do ala ima fenfo no fenjugwe ima mo ko faneni ima mo ko baneni ima galonda mo ko la donc ko kuma bashite ambeta la melike nantara la melike na kera munye bebe bo kalama comme o bebe an bebe akosu ñogon fe ni ala sona be ban here la inshallah donc andalendo anga jamana marabagaw la andalendo autorité de la transition na wa andalendo anga CNT la andalendo anga justice la inshallah akobe kunche here la donc a be fo ka be wale ñuma don mais afo be ki calmer mo shi kana ke manga mo shi kana ke fenyi inshallah ameta ame ñogon ame ni ñogon famia bale ambe ko la ame ñogon na famia la et puis la vie continue nangon be mu fort na kunye ka en décourager transition demeli la kan décourager transition soutenir la kan décourager transition feni la ni ala sonama a mo shitena anasran réseau kanga kuma wa fana ni ala sona na be fa mundo ambe bono tie inshallah be befu je vous remercie ma wala befu